karamɔgɔ Buguni dangele n'a donnen do la an b'a fɔ a ye ka bɔ Buguni falyatafadal mashkur. An b'aw ladiya k'a fɔ a ye sisan a bɛ Chérif la jabaranin kan direct la nin waati in na parce que Mariko ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Buguni dangele ale de bɛna kuma ta. عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ربي أنت لله رلا على كان شيء رلا على كان قبضو على كان منه على كان قد جمنا على كان بسي الحمد لله. ani akanubaw u ka ci an sɔrɔ an ka jamiya tɔgɔla n'o ye jamiyatu dini nasiyatu lil waizina fi mali ye association min sigila ka wajulu bila fankelen fɛ n'o o yɛrɛ wajulu o président d'honneur ye n'o ye Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara ye an b'ale ka baara la Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen na. Ne nisɔndiyala bi ne wasala nin kɛnɛ kɔnɔ k'anw jɔ k'an kuma Chérifu ɲɛfɛ a ma nɔgɔ anw ma parce que ni tigi bi diinɛ la Ala ka dugukolo kɔ kan Chérifu de ye diinɛ tigi de ye Chérifu de ye kanu o de y'a to adamaden i bɛ taa i ka taasira sɔrɔ hali i ka arijinɛ kɔnɔ don n'i ma Chérifu kanu a la i dontɔ tɛ arijinɛ kɔnɔ abada. O siga ki bɔ bɛɛ lajɛlen na o de kama an bɛ wasole jamana yɛrɛ bɛ wasole a Seïd Ousmane Chérif Madani Haïdara de mais jamiya dɔ ansaru dini aw kɛla misali de ye diɲɛ dugukolo kɔ kan mɔgɔ bɛ aw ladeli mɔgɔ ti ku aw la diɲɛ kɔnɔ abada a ye mɔgɔw kana k'u bila Ala ka diinɛ sira kan ni aw karamɔgɔ ye a ye diinɛ taabolo bɛɛ bonya a ye basigi dɔ jamana nin kɔnɔ Mali kɔnɔ yan. Aw de ye hɛrɛ ɲɛsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma Mali silamɛ bɛɛ ye o seere ye Mali taabolo bɛɛ ye o seere ye an ma taabolo bɔ taabolo la o sababu ye an karamɔgɔ ye n'o ye Seïd Ousmane Chérif Madani Haïdara ye mais an karamɔgɔ yɛrɛ fɔ n'o ye Badara ye Badara m'a fo nin kɛnɛ kɔnɔ ka Chérifu la a n'a kɔrɔkɛ n'o ye an yɛrɛ karamɔgɔ ye n'o ye Chérif Tijani Haïdara ye an b'u bɛɛ fo ka Chérifu la bɛɛ fo ka ansar dini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a dɔn dugawu min bɛ kɛ nin kɛnɛ kɔnɔ sun na walahi dugawu kelen ti bi yan abada lese anw yɛrɛ nisɔndiyara an wasala n bɛ bɔ kuma kɔnɔ dɔrɔn n b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ni tun ye an ka jamiya ka laseli ye. Marco k'i fo k'i barikada Ala ka an bɛn sababa ma o la an ka kɛnɛ in a denfayalen don kosɛbɛ k'an dɛmɛ k'an barika n'o de ye wofu mɔgɔ ye u ye dɛmɛba k'an ye k'u fo k'u barikada Ala ka baara ɲɛ an n'u bolo n'o ye wari cisira ye cisira min n'a bɛ kɛ nɔgɔya bɛɛ kan yarabi Ala k'an n'u dɛmɛ o la ni Ala ye sini yira an na Chérifula misiriba kɔnɔ juma seli bi ban dɔrɔn sayɛlɛma dɔ kalanba bɛ tugu a la an bɛ baara in kɛ a bɛna kɛ Chérifu ka jɛn kɔnɔ o la k'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala ka sini yira an na an balimakɛ a n'an karamɔgɔ Aliyu Badara Aliyu Abubakar Haïdara Aliyu Abubakar Haïdara n'aw b'a dɔn Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara ka kɛnɛba ninnu caman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aliyu Abubakar Haïdara
cogoya si la o la ni ala sɔnna an bɛna bɔ kuma la ka kuma di kumatigi ma k'a di bonyatigi ma Seïd Seïd Chérif Ousmane Haïdara bi ale de bɛ a kɔrɔkɛ nɔ la yan ni ala ka jɛ ale de bɛna kuma ta yanni cɛkɔrɔba ka na nin waati in na Ousmane Haïdara ale de bɛna kuma ta nin waati in na an b'a bisimila an ka ɲɛmada fɛ ni ala ka jɛ Ousmane Haïdara an ka bɛn maaya la sababu ɲuman ale de bɛna kuma ta yanni bani ka na ayiwa nin y'a daminɛnen farafin kalo walima an k'a fɔ silamɛ kalo o la faamu bɛ se ka sɔrɔ min na n'o ye Mawlid Mustafa ka hijira kalo a san 1448 kalo fɔlɔ
o su kɔnɔntɔn n'a don o la an bɛ ala barikada ni nin donba in jirali ye an na ni ale ala ka se ye k'a ɲini ala fɛ nin kalo in bonya ko minnu bɛ ala yarabiyama ala k'a bɛɛ lajɛlen di ne ni aw ma an b'a ɲini ala fɛ sankura in a hɛrɛw an b'a ɲini ala fɛ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma a tɔɔrɔ ala ka don an n'a cɛ yarabiyama an ka laɲiniw ala k'u sabati ala k'an kunna diya garijɛgɛ sanuma bɛ ala bolo garijɛgɛ barikama ala k'a di an bɛɛ ma an ka ɲinifɛnw lasɔrɔ hɛrɛ ma yarabiyama ala k'o k'an ye an ka jamana ye nin sigiyɔrɔ in na an b'a kalifa ala ma degun min bɛ a kɔnɔ ani min mana ye jamanaden fɛn o fɛn kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ wuli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don y'a ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ni tɔɔrɔ min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ban ala kana ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔ ala kana n'a ye an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ ala kana ni hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala k'o k'a k'a la ya bonya kama nin so in bonya kama an ka taabaa minnu ye an kɔ ala ka nɛɛma la ala ka hinɛ o la ala ka yafa o ma ala ka saya k'o ma lafiya ye an ka banabaatɔ ala k'o lafiya an ka banabaatɔ ala ka degun bɔ o kan ala ka tɔɔrɔ bɔ o kan ala k'o k'a k'a la ya bonya kama so in sigi bonya kama sɔlila rasuli kɛrim o la alhamdulillah an bɛ segin ka setigi ala de fo ka ala barikada nin sigiyɔrɔ ye laada la an kɔrɔkɛ n'o ye Ousmane Madani Haïdara ye ale de bɛ deli ka sigi yan ka silamɛw bisimila dakuruɲɛ fila min mana sɔrɔ a fɛ k'o lase Chérif Ousmane Madani Haïdara tɔgɔ la yanni kɛnɛtigi yɛrɛ ka kɛnɛ sɔrɔ ala ka wele sera ale ma an bɛ taa sibila kɛ a ye nin yɔrɔ in na k'a ɲini ala fɛ ala ka lahara sɔn suma a ye min b'a ni ala cɛ ala k'o yafa min b'a ni jɔn cɛ ala k'o ta ye ala ka saya k'a ma lafiya ye o kɔfɛ an kɔrɔkɛ n'o ye Ahmed Tijani Haïdara ye ale sigira a nɔ la nin so in a bɛ kɔn ka na silamɛw hakili lajigin yanni kɛnɛtigi ka yan sɔrɔ nka ɲina ale bɛ déplacement la an bɛ dugawu kɛ a taara mission min kama ala ka a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ka ɲuman segin ka n'an bɛɛ ɲuman sɔrɔ kɔfɛ anw sigin bɛ yan bi olu nɔ la ka na foli lase silamɛw bɛɛ ma minnu y'u ka baaraw bila ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ka bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye an karamɔgɔ minnu ye yan sɔrɔ caman ma u nana ka na fara an kan an bɛ o fo danti foli min na ani kɛnɛ sigibaa kelen kelen bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli ye n'an bɔra ye ka na anisaruw fo président international bɛ an fɛ yan n'o ye Sanogo ye k'a ni a ka tɔndenw bɛɛ fo danti foli min na o ka wuli ka jɔ la nin diinɛ in sabatili la ani Haïdara ni a ka denbaya dɛmɛli la nin diinɛ in jɔli sira kan a n'u yɛrɛw b'a la ka baaraba min kɛ silamɛya tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔsow jɔli la kalanyɔrɔw dayɛlɛli la ani ka taa se jolidenw ma ani baaraba minnu n'u bɛ k'a kɛ an bɛ o fo la danti foli min na ansaru asara bɛ ala bolo an bɛ min ɲini ala fɛ dɔrɔn o de ye se min ni aw yɛrɛw mako bɛ ala hali bi ka ala ka diinɛ in jɔ ala k'o se kɛ aw ye yarabiyama ala k'o se di aw ma minnu fatura ala ka hinɛ u la kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli kɛrim o la so in na n y'a fɔ a ye an bɛ segin a kan fɛn yɛrɛ don min dɔɔnin kɔrɔ don nin kalo in a kan ka bɛn silamɛ san
n'o ye silamɛw ka jate sira ye u ka san kalo fɔlɔ n'o ye muharamu ye an bɛ hakililajigin kɛ an y'o fɔ a ye an bɛ segin a kan calendrier n'a bɛ fɔ a ma san jateda a sigilen don sigiyɔrɔ damadamaniw na minnu ni o dɔ bɛ tali kɛ calendrier hijiriyɛni na n'o ye o jate bɛ kɛ ka bɛn kira ka hijira ma calendrier grégorien o bɛ tali kɛ nabila isa ka bangeli la alors o kumana ni calendrier ba fila min bɛ yen a ka ca la anw bɛ baara kɛ ni fila de n'o tɛ calendrier wɛrɛw fana bɛ yen min tɛ nin si ye barisabula olu ye kalo bila ka taa fo san kɛ fo kalo 13 ye nka an ti yan o fɔli la nka an bɛ yan dɔrɔn k'a fɔ ye nin ye silamɛ san anw ka jate kɔnɔna la n'o ye kira ka hijira ye nin ye o san kalo fɔlɔ ye o kɔrɔ ye silamɛw ka san yɛlɛmara an ka jate la o la setigi ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔna la ko le nombre de jours du mois auprès d'Allah est de 12 mois dans la prescription d'Allah les jours où il créa les cieux et la terre. 4 d'entre eux sont sacrés, telle est la religion droite. Durant ces mois, ne vous faites pas, alors ne vous cause pas de peine. Ni ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ ko kumana min ale Alahu subhanahu wa ta'ala ye danni kɛ ko jate da bɛ ale Alahu subhanahu wa ta'ala bolo kalo 12 san kɔnɔna la waati min na a ye sankolo ni dugukolo da kalo 12 de b'ale bolo nka o kalo 12 in kɔnɔna la ko a ye naani ta o la k'o kɛ kalo huruma kalo ye k'o kɛ kalo bonyataw ye k'o kɛ hali bi silamɛw bolo ka bɔ ni sita kalo ye o kɔrɔ ye ale ala ye kaloba naani bonya silamɛw kan k'o bonya silamɛw kan k'o hakili to la o kalo fɔlɔ o de bɛ bɛn muharam ma alhamdulillah an filɛ o muharam de kɔnɔna la ya sabati o kumana ni jahiliya tile la ni nin kalo in kɔnɔ n'a fɔra kɛlɛkuntigi k'a kɔnɔ o kumana silamɛw kan ka dɔ fara o kalo kɔnɔna bɛn kan o kan ka dɔ fara o kan silamɛya de nana ka na diinɛ tɔ bɛɛ dafa ani ka na adamadenya jogo ɲuman minnu bɛ yen i n'a fɔ kira b'a fɔ cogo min na innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq ko a nana jogoba minnu bɛ yen a balimakira minnu tɛmɛna ani ale bɛnna ni magangaw ye tile min kɔnɔna la jogo ɲuman min bɛ o la bɛn ni keleya sabatili la ani nin kalo ninnu bɔɲɔgɔnko bɛnɲɔgɔnya sabatili la ko a nana ka na dafali kɛ n'o jogow de ye jango adamadenw bɛ se cogo min na ka kisi ɲɛnamaya in kɔnɔ ka laban tuguni ka lahara sɔrɔ ni jogo ɲuman ye o kumana silamɛw kan ka cɛsiriba kɛ ni bɛn ani keleya sabatili la u ka jamana ye an'u yɛrɛkun ye an'u ka lahara ye nin kalo in de kɔnɔ bonyako caman kɛra min kɛra silamɛya ma fayida ye ka sɔrɔ hali silamɛya kun tɛ yen i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na n'a bɛ fɔ a ma ko mamadu diinɛ kira o kira cira a bɛɛ cira ni silamɛya de ye appellation de y'u bɔ ɲɔgɔn na mais a bɛɛ ci kun ye kelen de ye ka na Alahu subhanahu wa ta'ala kelebantiya sabati dugukolo sanfɛ ka laban tuguni ka jogo sabati jɔnw na kira fɛn o fɛn cira a bɛɛ cira ni nin o kumana a bɛɛ b'a kalama cogo min na nin kalo in de bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ka bɛn a tile 10 ma n'a bɛ fɔ a ma ko yomu Achoura
ni o ye kalo tile 10 ye 10e jour n'o de Achoura yɛrɛ ye ala jɛra n'a ye an ka kira Musa alayhi salatu wassalam ale sera Firawuna la o ye bonya koba ye min kɛra anw ka nabi ɲumanw ye n'an ka kiraw ye alors o kumana min bɛ an bolo o de ye nin bonya minnu kɛra ka se ka ala barikada n'a ye i n'a fɔ an ka disatigiw b'a rapporter cogo min na ko kira kun bɔra alors kira nana ka na bɛn ni Madina yahudiyaw ye u b'a la ka Achoura fêter ko barisabula k'a ye ɲininkali kɛ ko Firawuna bala tora ko Musa ye ese sɔrɔ Firawuna kan k'a ko ale ka kan ni Musa ye ka tɛmɛ yahudiyaw kan ko ni ala ye Achoura do jira an na n'o ye tile 10 ye ko ale yɛrɛ bɛna son don ala ye ko ka ala barikada o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ hali anw yɛrɛw ka kira a ye Achoura don bonya ni Musa selen ye Firawuna la a y'o laɲini sabati mais ko ala ma san wɛrɛ jira ala o kɔfɛ o kumana hakili la o suna sira kan an ka maa caman bi Achoura sun k'a fɔ a don sun k'a fɔ ko Muhamadu kun y'a layidu ta yɛrɛ kun kan ni ala y'a jira la o kumana nin ko ninnu bɛɛ mako dɔw de b'a la ani kun dɔw de b'a la ala ye se di Musa ma Firawuna ka bɛn nin don in ma kɔrɔta min bɛ o la ani bonya min b'o la silamɛw kan ka barisabula o ye anw ka diinɛ sabatili ye a bɛ anw ti nka alhamdulillah an bɛ au conseil islamique fo ka bɛn ni kaloba in ye u ye journée du rassemblement national pour l'unité des musulmans u y'o min initié ni a journée bɔra ka kɛ sisan au conseil islamique fɛ la semaine dernière an bɛ o fo u ye nɔba min bila Mali histoire la silamɛya kɔnɔna la u kan ka fɔ ni hakilila la Mali silamɛw n'an bɛnna ka bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ o kan ala ma foyi ɲini mu'minu fɛ o ko cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah et ne soyez pas divisés et rappelez-vous les bienfaits de Dieu sur vous. ala ye mun ɲini silamɛw fɛ o de ye silamɛw ka bɛn ye k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ malgré que a ka faamu ni a ka taasiraw o bɛ ɲɔgɔn différer n'o de ye o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ hakilina dɔw la mais hakilina général n'o ye objectif fini ye a kan ka laban yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye n'o ye setigi Ala subhanahu wa ta'ala kelebantiya ye ni objectif défini walima objectif final o kan ka kɛ min ye o kan ka sabati ni min ye o de ye aw ka bɛn a n'a ka keleya ye n'o ye ala ka laɲini ye k'a fɔ a k'aw bolo di ɲɔgɔn ma a ka don da kelen fɛ a ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ aw se nin laɲini yɛrɛ kɛnfɛseya ma parce que n'o ma sabati a bɛ ka fɛn min laɲini ala tɛ sɔn fiyewu k'a latigɛ aw ye o la haut conseil ye hakilina minnu ta a ye recommandation minnu ta ani a ye laɲini minnu kɛ Mali silamɛw fɛ an bɛ u fo u ka hakilina ɲuman na ka tila tuguni k'a ɲini ni hakilina ninnu labaarali o ka kɛ anw bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛn ye wa o ka kɛ anw bɛɛ ka kɛ fɛn ye jango silamɛ min bɛ Mali kɔnɔ a kunu bɛn ni keleya min kun bɛ yen o ka se ka sabati fo ka taa se don min ma ni yɛrɛ ye k'o jateminɛ k'a lajɛ silamɛw man kan tɛ ka fara dans aucun plan ni silamɛya ko don e y'a faamuya k'i bolo minɛ ni y'a faamuya k'a bolo jigi mais ni tɛ problème ye min y'a bolo minɛ adamaden de don min y'a bolo jigi adamaden de don u ka faamu y'o bɔ ɲɔgɔn na ni o de ye ko ne y'a faamuya n kan k'an bolo minɛ ne y'a faamuya n kan k'an bolo jigi o kuma
mana nimbe ko ku yu takala 7v onela o mana 7v mangante ka ke aw farali jango 7v belebele mimbe no e qur'ane islamé o kanye shimvan folo Allah subhanahu wa ta'ala mi fo anye o de ni l'unité des musulmans islamé o ka kilinyonya islamé o ka bolo di nyogoma islamé o ka kilinyi o de Allah mi ni anfe o ko fe am soro ka ala barkada naka nemo yi mais ni anw ma se ka kilinyi anw ma se ka an bolo di nyoma anw sona ka balmoya o fara anw sona ka an ga jenyonya o fara o sababu ke tasira koy anw mina se ka ala barkada wati jumena o ambi o conseil fu o kan hakilina nyuma talida o sera ka minta o ka jamana yi alors ambo fo la danti fo limina nambora yi kan senze ka do anzigi ko konnala ni oy Achoura yi anya damna o fo yi ala ye kusamandia minke islamia yi ay bunya minke bunya wero chaman bi min o rapportira min islamia soro ka be Achoura doma o kacha mais amayere tashi kan yere hakilla jigi ka andu sukun zigi ko kame islamia tokola balaw min vene islamia soro ka be nini ndoyi no Achoura doyi anga Seïd Shuhada no imam Husaini setki ala jera nay kale fatu ka be ninkalo en kletanima o fena kera la jarabi ambulu min bunyana kosofe islamé chama fatura no fe bara gelera minnu farala imam Husaini kanindo kajo nu joli bona o kuma na soro la an yeru fene tabono chuko kilina o mana alhamdulillah an karamo Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara o ko ay kene soro an ko e mawdu minta ni ala ka je ya on bina fere dash angura ka nga Chérif ke lame a Seïd Chérif Ousmane Haïdara ami do ka ala ka shini kana yadi anfa anan karamo na nga mali conseil islamique nyama ba Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara ya ali don tola kene kono alaji Musa Fomba Shaka Madu Jallo anga folini wale yodoga kalase silama jama bela jelema ate ya fo chuko mina teteme uka Chérif TV directement chez Anyebana ning maina ka to fanda na bela jelela Chérif la morgue ase ya badara Ali Ousmane Haïdara ye kene nyama fifa kabla chokoroba salumanye no ye mali silama uka nyema ba mali silama tonga para nyonga jekulu islamic mali banyema mali silam dina nyama uka para nyonga jekulu ba groupement des spirituels musulmans mali banyema silama de meto ansaru nyejo yora seja da Chérif Ousmane Madani Haïdara ni yadunga e kene kono abeka nzikiri dala ubeka la soro dala ka Amadou yeli ma shi yeli chu tekelenye ayeli here ayeli ni sondiay ni wati na ni ajate mine ansaru bela jele presele no ka chokorobai akera famai ami doke alaka kundu here konana alaji fomba suina
suba ye bisu in na a bɛna na duwawu kɛ malidenw ye farafindenw ye diɲɛ ye ka tila ka hakili sigi kumaw fɔ an ye min b'a to mali basigi kumaw silamɛw ka basigi ko kumaw an kalali ɲɔgɔn na cɛkɔrɔba in ka kɔrɔfɔkaw bɛ boli nin gansan de la nin y'a kun bɔlen alaji fɔnba a bɛ ka sɛnsɛn ka na dɔɔni dɔɔni. Journée de rassemblement national pour l'unité des musulmans ni o ye malidenw silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan ye o kɛnɛba min labɛn na o ye misali bɔ Amadu Jalo k'a fɔ sirifekɛ a ka laɲini ye fɛn min ye o ye malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ taabolo ma bɔ taabolo la a jira k'a fɔ malidenw bilama ma na ye fan o fan biya u bolo bi jamana kolo basigi la o ye sirifekɛ de a sɛjɛra Chérif Ousmane Madani Haïdara nin y'a sɛnsɛntɔ ye ka se an yɛrɛw jɔlen bɔ kɛnɛ kɔnɔ nin kuma in na jama nisɔn ka di an ɲɛ b'an balakaw la u bɛ k'u bolo kɔrɔta fan bɛɛ lajɛlen la kaw fɛnɛ bɛ k'u bolo kɔrɔta sɔɔni nin ye cɛkɔrɔba sanuma in sɛnsɛntɔ ye ka don kɛnɛ kɔnɔ a Ousmane Madani Haïdara. An bɛ duwawu kɛ dɔrɔn ala ka si san 40 kɔnɔ laɲini n'o ye ka malidenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ani ka mali silamɛya bɛn ka taabolo ko ban ala sɔnna ma a ɲɛna o kɛra a ma bali mɔgɔw la parce que mɔgɔ caman yɛrɛ jɛɲɔgɔnw na mun y'a fɔ k'a fɔ ko a hamina ko belebeleba dɔ kun y'o ye ala sɔnna ma o baara de kɛra i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na le 20 an bɛ duwawu kɛ ala k'a sabati ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna na a n'a kɛ fɔnba bisu in na an bɛna an sigi ka kuma caman caman lamɛn. Bani lamɛnni nafa ti ban bani ka dakuruɲɛw nafa ti ban bani ka dakuruɲɛw ye kalansenw de ye bilasiralikanw don ladilikanw don ka daminɛ kunungo la ka na bila bi la a ka kuma fɛn o fɛn bɔra a bɛɛ lajɛlen yera k'a sabu kɛ a bɛ donja de ye a ka kuma fɔtɔ o tuma ɲɛsigi maa de don k'i to bila ka sini dɔn an bɛ se k'a fɔ ten k'a sabu kɛ kodɔn min ni dalimasa y'o kalifa a la o tuma na an bɛ sirifekɛ fo k'a waleɲuman dɔn dakuruɲɛw minnu bɛna lase kɛnɛ in kɔnɔ bi yarabiyama ala k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn tulo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka baara kɛ ni a ye k'a sabu kɛ fasojɔ kuma o de bɛ bɔ a da silama diinɛ cɛrini o kuma de bɛ bɔ a da silamaya lafasali ka de bɛ bɔ a da o tuma na an bɛɛ lajɛlen bɛna an tulo yɛgɛnɛ jɔ sɔɔni ani ba Madani ne ni basi na de a sɛjida Chérif Ousmane Madani Haïdara bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka min ye laseli ye k'o kɛ Amadou Jalo. Alati fɔnba bani filɛ nin ye ale de filɛ nin ye a kɛ bɛ ka bolo nɔngɔ bɔ a bɛ ka silamɛ jama fo n'i y'a jateminɛ an ka cɛkɔrɔba a na kɛ alihamudulila an bɛ ala tanu kɛnɛyaw jidilen don a ye k'a da a yɛrɛ ye cogo ani a tagamacogo kɛnɛ kɔnɔ ka don i b'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ ala tanu kosɛbɛ kosɛbɛ a yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko bi a bɛ ala tanu ala ka dɔ fara o ala tanu kan. Ami Amadou Jalo an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase kɛnɛ in fɛnɛ labɛnbaw ma olu minnu bɛ wuli ka jɔ la su ani tile n'o ye silamɛya dɛmɛtɔ fédération Ansar Dine International Fadi a kɔnɔ labɛnkɛlaw minnu bɛ yen an tɛ sɛgɛ o foli la an tɛ ɲinɛ o foli la ka foli ni waleɲuman dɔ lase u bɛɛ lajɛlen ma sirifekɛ min fana n'o ye sirifila morikɛ ye n'a nana ka dakuruɲɛw lase kɛnɛ in kɔnɔ yan an bɛ sirifila morikɛ a Seïd Aliyu Ousmane Haïdara fo ka waleɲuman dɔn ka min ye foli ye k'a lase wolokansigi fɛnɛ ma fɔ yan fɔ nazara la dugukolo kan n'o ye sirifekɛ sɛgɛnbali sɛgɛnnafiɲɛbɔbali a Seïd Chérif Ahmed Tidiane Haïdara ye wele bila an bɛ a mɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ nazara la a bɛ o darɔ nin kuma in na ɲumanda ɲumansigi yarabiyama ala k'o nɔgɔya n'a ye. Siga ko t'a la alaji fɔnba nin waati in na an lajɛlen don directement n'i y'a lajɛ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa se fɛn min ye Benin Nigeria Cameroun fo ka taa se Afrique centrale ma ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ nin jamana ninnu bɛɛ tegunnen b'a la nin waati in na ka se ka ba in lajɛ direct la ni ala ka jɛ ye. A bɛ san damadɔ bɔ bi karamɔgɔ ka kɛnɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ directement sɛ k'a sabu kɛ minnu bɛ jamana kɔ kan a ka d'u caman ye u ka ye kɛnɛ in ka yan ni anw ye ka sirifekɛ ye ɲɛŋɛ nka nɔgɔya ma se ka don o la o tuma na Chérifla TV de n'a mɛn ni o baara nɔgɔyali ye bi aw minnu bɛ Asie kun kan k'a daminɛ Saudiya yanfan fɛ ka taa se Iran yanfanw fɛ Asie kun Moyen-Orient Proche-Orient a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka Chérifla TV sɔrɔ minnu bɛ Amérique continent na ka daminɛ Amérique latine n'o ye Amérique du Sud ye ka taa se Amérique du Nord ma fɔ États-Unis Tasajuni Chérifla TV bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la Europe ka nin kuma tɛ dakuruɲɛ kelen gun o gun bɛ diɲɛ kɔnɔ a ka ca la fo ni tɛ gun dɔ ka diɲɛ kɔnɔ n'o tɛ i na Chérifla TV kɔni sɔrɔ ka sirifekɛ lajɛ. Ala ka jɛ ye fɔnba nin waati in na an bɛna kuma segin ka taa modérateur ma olu mun bɛna baaraw nun don yanni an fa ka kuma ta ni ala ka jɛ ye. N'ala sɔnna bɔ kuma kɔnɔ ka kuma segin modérateur ma. N'ala sɔnna. Chérifla misiri ba kɔnɔ juma seli kɔfɛ
kuranɛ kalanba min kɛ sanyɛlɛma na ni ala sɔnna juma bɛ seli dɔrɔn an b'a daminɛ yarabi ala ka sini yira an na o la an bɛ bɔ kuma la ka kuma di kumatigi ma ka di bonya tigi ma ka di karama tigi ma bɛn Haïdara kelenya Haïdara an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Haïdara du ka ja Haïdara dugu ka ja Haïdara jamana ka ja Haïdara jamana ka bɛn Haïdara ka diinɛtigi bɛɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wagati kelen sanga kelen minnu hakilila tɛ kelen k'an ka jɛ ka kan an masakɔrɔw ye an ka jɛ silamɛya b'a ɲini cogo min na ka kɛ o ye Bahauddin k'i fo Sharafuddin k'i fo Hujjatul Islam wal Muslimina k'i fo Ayatullahil Uzma k'i fo Bamadan de k'i fo ka bɔ kuma la ka kuma di ma ka ɲini ala fɛ sijan caman kɛnɛya caman yarabi ala k'o di i ni kanubaga bɛɛ ma o la bisimila. أعوذ بالله العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أمي ألفو. كألا بركة. كألا ولي مندو. كأنا فلسكي أنا كرابا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. kasoli ale kan kasoli asodu nge sanimau kan kasoli akasaba nyumau kan o kɔfɛ k'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma minnu y'u ka baaraw bila ka bɔ yɔrɔ janw ni yɔrɔ suruw na ka na nin kɛnɛ in kan n'o ye Achoura kɛnɛ ye n'o ye silamɛw ka sanyɛlɛmɛ kalo jɔlen ye an bɛ o de la nin waati in na nin waati in ka kan ka dɔn an fɛ an kan k'an janto nin waati in na waati dɔw a ka bon a mɛnna bi ko tɛ yomul ashur silamɛya y'o de bonya n'o tɛ kira cira kisi ni nɛɛma b'a ma k'a sɔrɔ nin kalo in ka bon bolisɔnnaw bolo u b'a bonya u tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ a fɔlen don hali mɔgɔ min y'i fa faga ni fɛrɛla ma nin kalo in na i b'a to yen kalo in bonya kama o ye kafiriw de o tɛ silamɛya ye dɛ kafiriya mana an bɛ o waati de la bi ka aw fo a bɛ fɔ nin de ma ko jɔ minɛ komi a b'a dɔn an ka farafinkan na kasatan bamanankan na u b'a wele ko jɔ minɛ kalo alors o jɔ minɛ kalo in k'a sɔrɔ silamɛya ma kɛ tan an yɛrɛ denmisɛnnin ma nin don in bonyanen don a kun bɛ kɛ ɲɛnajɛ de ye dununw bɛ fɔ denmisɛnninw bɛ yɛlɛ fali kan ka fali boli a su fɛ ni dugu tilala ka se hakɛ dɔ la dugu minnu bɛ bada juru fɛ i n'a fɔ dugu minnu ka surun badaw la bɛɛ bɛ jigin ka t'i ko baji la ko ji kura nana ko a bɛ banaw kɛnɛya ko a bɛ taa ni tɔɔrɔ caman ye mana toujours
pour que aka don ami domina abonyana kafiru bolo ka konkira nalinye sallallahu alaihi wasallam amiga kapma en vle wati mina ko le 25 6e mois 2026 na fo chogo nyane do mona amba nyine ala fe ala mi nene aw sigini kenen kan ala ka here kanye amin ala so minu ma yanzoro doruraw kama ambi do ka be ala ka here kanu be amin ala so shi kenaya labangu nyuma ala ko dama amin nin kenen kan ambi do ka nga jamana yi obeke ambi do ke mali faso fosi tambolo yanko ayi ni tara ameriki nyafu ye kakoro ameriko ngi taki ke ye president ya do afora ko lu de fanga ka bo jen beta ibi nu lu yi ku ka president ye bonya ba soro de na me fe ka mi fu ye abi fo ko malien do ko nga kera ya president mona mo faso no dogari bolo doro ini ala teble ah oui aya jando faso la de ama sugandi o ne ma fo ala e ko nge malien non ma fo ay ngai ala niche mana ala iya nge malien de anya faso kalfa e ala ma kolosi amin ala so ala mali kolosi amin nin kenen ka ambe do ke an balama minnu bi dekuna minnu wulila ka b'u sigiyɔrɔw la an b'a ɲini ala fɛ ala k'u lafiya dekunba fɛn o fɛn kan anw ɲɛ t'u la dɛ nka ala ɲɛ b'u la ala k'u ka gɛlɛya wuli ala k'u ka gɛlɛya wuli an faso ala k'a kɔlɔsi ala k'a kisi ala ka do ani tanyine na jugu bɛɛ cɛ amin ala so ala k'an faso k'an ta ye amin nin kɛnɛ in kan an bɛ faamaw ka foli kɛ k'u ka kado di kado wɛrɛ tɛ yen ala ye min d'u ma kɔ faama ala ye mara di aw minnu ma n'a fɔra faama mɔgɔw hakili bɛ jigin présidents de la non président kelen tɛ faama ye au contraire dɔw bɛ fanga yɛrɛ jabɔ ka tɛmɛ président yɛrɛ kan n'an ko faama dɔrɔn a bɛɛ de ko don tout an yɛrɛ b'a la n y'o f'i ye ka kɔrɔ n'an ko fanga dɔrɔn an yɛrɛ b'a la i ka fanga ma kɛ dɔwɛrɛ ye i denw ni musow i ka kalandenw olu ka faama y'i ye lahara i b'i ɲininka o la wa i b'i juger ala fɛ diɲɛ na yan o kama n'i ye maa kelen tɔɲɔ o la ala t'a to i la non fanga ko t'o la o firawuna fanga bonyana fɔ a ko a ye ala ye a bɛ mini alors mali faamaw anw m'a fɔ a ka kɛ silamɛ ye n'a ye silamɛ ye a banna n'a t'o ye anw m'a fɔ a ka k'o ye an m'a fɔ a ka seli an m'a fɔ a ka su non an bɛ silamɛya kado de d'a ma ko faama kɛ laadiri ye i bɛ minnu kunna i mana ala ɲinɛ ma non i mana ala ɲinɛ ma dɛ i bɛ minnu kunna i bɛna don min na ala b'a kalama ni ala ka diɲɛ ye a kɛra o tuma na ala ka jɔnw a y'u kɔlɔsi a ye ala ka jɔnw kɔlɔsi a kana mɔgɔ tɔɲɔ non ala wele ye tiɲɛ ye doma dɔw ka da ye tiɲɛ ye mɔri dɔw ka sɛbɛn ye tiɲɛ ye nka min bɛ s'a bɛɛ la n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ o b'a bɛɛ bara ci k'a fili dingɛ kɔnɔ mɔri sɛbɛn tɛ se ka jɔ ye doma daga tɛ se ka jɔ ye nka kilisi ka di tɛ yen
Ah non. La harami jo ala nyakoro. Famau. Aka fanga kono aya jija. Aka na mokotoni. Allahu Akbar yafo. Ay moko ka hake duma. Adafale. Allahu Akbar. Hal ni ko alate ibe ka fanga ke herela. Aka na mokotoni. Allahu Akbar. Ni mokotoni na nyena aya sama ka bwala aka ka hake dama. Ala ba udeme jena ya. Allahu Akbar. Haïdara. Ati korobode. Ay, korobali. Maoma jena. Ala ye fɛn minnu mara di ma ni hakili tor'u la i m'u tɔɲɔ o mana kɛ baara sira o sira ye ala b'i dɛmɛ o na ala b'i wasa o la a kana sɔn tɔɲɔli ka kɛ aw bolo a kana sɔn dɔ ka bere ta tajuru sara bere kama aw bolo min bɛ fara kan a ye mɔgɔw lamɛn n b'a fɔ n bɛ segin a kan a ye mɔgɔw lamɛn ani mɔgɔw ka kuma ni min bɛ se ka ta a y'o ta ni min tɛ se ka ta a y'o bila a ye mɔgɔw lamɛn an bɛ jamana kalifa ala ma k'a ɲini ala fɛ a yɛrɛ ko min n'o ye laadiriya ni faso lafiyali ye ala k'o sira ɲuman bila aw kɔrɔ ala k'a ɲɛ aw bolo ala ka mali lafiya ala ka mali lafiya an ka kɛrɛfɛ jamanaw ala k'a bɛɛ lafiya afiriki ala ka afiriki bɛɛ lafiya n'i ye ŋaniya ɲuman siri n'i yɛrɛ ye i b'a siri ni maa wɛrɛ ye an ka kira ni ala y'an deko la mɔgɔ yɛrɛ kelen tɛ dɛ maa wɛrɛ ta fari i ta ka ala b'i ka dugawu jaabi teliya faamaw ne b'aw bila yan ne yɛrɛ b'a la mara b'an bɛɛ bolo maraw de tɛ kelen ye nin kɛnɛ in kan nin donba su in na Achoura su in na an b'an ka foli lase mali silamɛ ɲuman bɛɛ ma an b'u fo ka ta sunamɔgɔ la ka taa sufiya la ka taa siya la silamɛ fan o fan n'o bɛ nin jamana in kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ ye u sara bɛ ala bolo an ka nin baara in k'a fɔ silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an y'a ɲɛsin danbetigi fɛn o fɛn na a bɛɛ y'a minɛ n'a bolo fila ye an ma se maa si ma fo y'a yira ko an kɔrɔtɔlen kun don u sara bɛ ala bolo nka ko o ko a cɛw bɛ yen n bɛ fɛ i k'o faamu ko o ko a cɛw bɛ yen an ye nin baara in daminɛ an sera sunamɔgɔw ma an sera mɔgɔ wɛrɛw ma nka bɛɛ ye ko in ta u sɛbɛ la u sara bɛ ala bolo minnu ye min kɛ ji jukɔrɔ minnu ye min kɛ kɛnɛ kan a ma kɛ ala ɲinɛ ma dɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la wa ala de b'a bɛɛ sara fana cɛw jɔra surakaw y'o de fɔ wa hali yorusha wa hali yorutaja lil amri illa rijalihi wa hali ya'ti bi sawbil muzni illa sahaibu ko mun bɛ jigin ni kobaw ye fo a cɛw ni koba bɛna kɛ fo a cɛw de ka ye ni sanji jiginna foyi t'o la kabanɔgɔ kɔ i bɛ kabanɔgɔ de lajɛ a bɛ bɔ yen de sanji bɛ bɔ kabanɔgɔ de la an bɛ an karamɔgɔw fo u ye baara caman kɛ nin na u sara bɛ ala bolo mɛ baara in kɔrɔ tɛ parce que an bɛ fɛ an kan k'o walawala silamɛw k'a faamu silamɛw ka bɛn kɔrɔ tɛ ko dɔ bɛna dɔ ta kɛ la bɛn kɔrɔ de ye
mingu ye suna moye etna foi fo sufu te min do dina na ote sufi etna foi fo jien kono ni o e dina hakika koni ko suna mo to don ote tashayu shiat na foi fo dina na ni dina chendo ni suna ni tasawufu to do ote fengelen damati me beni ka famu fara yoro bebi taka bebi saitaka dotna do dotala me ko suna mo ni bitma ika suna fo ala kama ika wala ala kama ika da ala tala no kera billahi mashiti dimi koro beba doni e tabulo yi sufi ne bi ka sufiyat ma fo afo ala kama afo kira kama afo islamiya siraka irekta kana yala hasiriya ni dusukun jugu yala no kera ibi min fo ati mashi toro hal ni mo mi nyana iflile do o ba fo nunu ntunu ne do me atu toro sabu ima yaluka Allahu akbar waje ajra ninde be kuma an yara ka bamanangana an ba fo dungodo ni ko mo ma ifa ka kene aba fo toro tala me ni ko iba che ka kene abe kuma kelenye me kelen ba toro ba toro ajra Allahu akbar waje ninde nyinina Islamé befe jango wajuli kala befe jango juma kutuba kala na befe angana misri minibaru ke anga hasidiya boroy ikara sunamoy ikara sufiya ikara shi'a kuma mo tlobi kuma kana fon bi fo ala kama be ba fa me fon te ala koy ko kore bala mo ba fa mana yin de nyini pour ka nga jamana minnu be fe ka cheni ka ala akara fan fen danga sigi olula akumana o nyonye de kera l'islam be bora so fara ka kene mana befa besara be ala bolo mana an karamogo minnu bi wajulu ke minnu bi juma kutubaw ke asebela mo bebe na kelenka katla ku bolo no bla papier la ka di fama ma mana sisa akobi fanga bolo foi mabodina na ika selika ika shunke ika jaka ke hijike me ko ibi tabulo mina o sebe koroke me ma wore toy ne ko gele itake ma wore toy anga kaya ke kira ke sallallahu alaihi wasallam ka dina lati ala nana ajame ka fanga soro ani yahudiya bi ñoo bulu ani yahudiya ka kele kera mi kira kisi nema bama qur'ane jigina ale de ka mais u ye mogo do faka o ni songo kunga sara cien yere la o sekunde kira de wulila kata yahudiya kafiru fe ku ka ñon deme ni songo yi zara chogola an ga foyi dugo lente ni ala kira de sallallahu alaihi wasallam o kofe nya fuye ya chrétien ge muso daga bana labe ka jikrama ko ni nga kadoyi chrétien do chrétien yemo ka wusula unda ka e muso fula de krama sallallahu alaihi wasallam ka wusula nyuma unda ka
ka yelenga fe do ko bakali falde kundo ka labe laben chokola arabu eru temindo parce que o do lubi maganga unye kojuku e civilisation na anana dikira makira ya accepter ka mine ka foli kuye ka muso ingelenta foka dengele zoro o muso ife o dede kunye Ibrahim aha kira ye chrétien muso mine ka kado mine ka muso e foka dengele zoro afe chrétien de Adama kira tara domina Taif ni Taifu ka ye faton nalomo boka gabakuru ke ka kira keru foka joki kira yi doka jardin atara ere dogo yi chrétien do de nana no fei a sengene kongoto kana pom dama kira yi pom ne ka chefle ako nasrani ako chrétien do ako no otika ibe yoro mena ya nyoro mai ila be ki yambla jone nyote ubise ki soro ya un chrétien konga kira ya ka pomu mena ka du ay sira jira kira la abse ki dugo ka bo min fe pour que kafiru kana na soro kira boro fe sinema bama maganga yu labe ko na do na bafa chide nana o tato dugu dolo ni kira bena ko cho yi dugo de ko maganga u labe ne do ni kwibi do bi fa de ku besraka chapor mi fe ka dine dawma aka don slamé ti bi mak bingani kala te slamé mais slamé do de bingani kala wi ala kira sallallahu alaihi wasallam check kafiri do de ni foi ku kolosi jugu labene do koni ku be do maka obi fa o kira ko itinye mawa kunga munge exemple do quoi pour que puma famu ka noya kuluballa kaube traure la kaube jire la kaube ona nyona kabila kira ko sisa etita fo jarala ka nuye ukanyemo wa ekona biseka lado magawa kafiri boli sona kafiri boli sona anga kira de menyini joni fesa kafiri boli sona do abuka ka joni chi kafiri boli sona do tafo nunu ye jarala kawe nu biseka ne ladu tetara ai chifo luka nyemo bai we asoro bonye be jien kono angramgo ami yorom nabi mate jien wuli puma donga jien nafa bi ne ka doya billahi bitede anwa demsenia dama kono foki sa ma bi bangbabo itseki dogoni neni ko danga de ka to itiso ka fo I dogoni do ma danga de ki ifa nyogon to ibabla nona mungara ti fora kabila tigiye ayaka kabila de be faranyonga be nyonzora la akwa beka bamruta ayala be uko mumbe akwa ayala be kabila betari labe ni nyova labe kasoro kana kabila tigi yorola
ako Kuraysiw ka den de nana jigi sɛmɛ ana ko nunu wulile do ko n'a donna k'u b'a fa n y'a kalifa minɛ a ye nana ye a y'a ladon u ye kira ladon Maka a ladonnen ni hijira kɛra ni kira ye fanga sɔrɔ kafiriw k'u ti fara la u ye kɛlɛ kɛ kira ye kafiriw minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a ye kafiri jɔn caman fara ɲɔgɔn kan dugu maabaw b'a la u sirilen ka na n'u ye Madinɛ bɛɛ wulila ka deli kɛ a ko a ti sɔn a ko nka walahi ni kafiri karisa kungo man k'u bila u ti si yan mani farti mani muhi mani nasir mani kafi wahid an ka kira ko ni kafiri karisa n'o kun ye ninnu zoronɛli don u ti si yan b'u bɛɛ labila mun kama ko kunun tɛmɛna n bɛ fɛ a ka Haïdara lamɛn mɔgɔ t'i mɛn mɛ kuma bi mɛn amin amin silamɛ in mɛ kira y'a fɔ dɛ a ko a ka sahabaw ma k'u janto diinɛ na ale kira bɛ ka min f'u ye k'u k'a tiɲɛ n'u tagaju ye u k'u ɲɛ dar'a kan kosɛbɛ ko don dɔ bɛ na olu minnu y'ale kira ye ko diinɛ in bɛna yɛlɛmɛ fo a bi k'olu yɛrɛ kɔnɔ k'u fililen hinɛ diinɛ makari diinɛ ɲɔgɔn dɛmɛ diinɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ ala k'an laban ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya kɛra tan a yɛrɛ k'a jija a ye hinɛ a ye hinɛ a ye makari a ye kɛ maa wɛrɛ fɛ ni maa min ko ale tɛ ala fɛ a fɔ a ni ce n'a ti e ka ala ko bali a to yen a to yen o don bɛɛ safɛ mɔgɔw ka kuma faamu cogo o de nana ni ikhtilafatu sɛbɛ ye mais n yɛrɛ ŋaniya ko tɛ kamalen dɔ bɔra an fɛ yan a bɛ farajɛ jamana de la kuna sini kɔrɔ ala tulo b'a la a n'a balima bɛɛ fara la a yɛrɛ woloba ani o fara la mais ale degunna Haïdara de b'anw bilasira Haïdara ye bangebaa ko gɛlɛya bon ne dun bɛ ka min kɛ n y'a ta Haïdara de ka kuma na ala y'a bila ka na ne fɛ yen kunna sini ale ka dekun ye mun ye ko ne ko kira ko i ka balo i halala la kana foyi dun i ma min baara kɛ ale ye nin kuma in bonyana a ka faamu cogo la ani minnu bi baara la ɲɔgɔn fɛ farajɛ jamana na a yɛrɛ badenw de don mais ni dumuni sigira k'u ka dumuni kɛ ale b'a fɔ k'a fara a baden kɔrɔkɛ o ko mais mun bɛ yen a ko non k'u ka dumuni kɛ a sera yɔrɔ dɔrɔn o fana ko non ni nin cogo don o kumana i yɛrɛ ta i ka yan bila a n'o farala a taara yɔrɔ ta yɛrɛ ye sisan a nana furukɛ la a nana fanicinin min fɛ yen a tɛ sɔn k'o ka dumuni kɛ a n'o fana kɛlɛla u farala a nana ba fɛ yen ni tobili min kɛra ni ba ko na dumuni kɛ a tɛ sɔn a ba fana ko an den ne ɲiginna ne ka dumuni na ne yɛrɛ yafara e ma et puis a bɛ k'a kɛ ni sɛbɛ de ye fana ko kira ko i kana foyi dun ni halala tɛ bon ala y'a kɛ kunna sini a nana ne ko k'a n'a ba fana fa ne ko non i jalakilen don
ngo me iba bi min di ma na soro le ka fendala i yɛrɛ ka dɔ bɔ ka don a la i k'a dun a ko ale yɛrɛ de b'u balo ale de bi baara kɛ dumuni fɛn o fɛn bɛ so ale de y'a bɛɛ san ne ko bɛɛ ni e ta don kaban e bi bɔ o la cogo di bilen a ko komi ko ninnu de y'a tobi bon ça fait an ka hali figiwtigiw u ye ɲɔgɔn bila kira ka kumaw faamu cogo de la tan bon ni nin kun ye mɔgɔ dɔ ye sisan ko an bɛ waati dɔ la musayiduya tile la ale yɛrɛ bi nin ta ni mɔgɔ min tugura a kɔ o ti maa ka fɛn ne y'a ɲɛfɔ a ye yɔrɔ min na a y'a faamu ne ko non na e yɛrɛ ta b'a la i y'a baara kɛ dɛ n'i ta b'a la dɔrɔn a taara foro la daba b'e bolo daba b'i dɔgɔninw n'i kɔrɔw bolo sɛnɛ min mana sɔrɔ yen o y'i halala de i ta b'o la bon i nana mɔgɔ fɛ yen hali i ma baara kɛ a y'i dunan jigin a ye min d'i ma sariya la o dagalen du ye c'est-à-dire i kana haramu de dun ka mɔgɔ tɔɲɔ k'o ka nafolo dun ka namara kɛ ka wari sɔrɔ n'o de bilala kɔnɔbara la dugawu de tɛ se ka jaabi fiyewu k'o to i kɔnɔ i ni ala cɛ ti ɲɛ fiyewu ka walifɛn to i kɔnɔ kira y'o fɔ salasalam la yaqbali salata mur'in fi jawfihi haram kira ko maa o maa diɲɛna ni haramu dɔrɔn bɛ b'i kɔnɔ kana seli yan dɛ taa seli alikaba kɔnɔ ko ala mago t'a la a b'a janto nin na silamɛya ye jogo de ye silamɛya ye jogo de ye ni jogo bɔra yen dɔrɔn silamɛya ko banna an bɛ kɛnɛ min kan n y'a fɔ a ye cogo min na donba don mais an b'a fɔ ko jɔn minɛ jɔn minɛ n'a na ko ye ala kira ka denbaya bɛɛ kɛra jɔn ye sini ɲɔgɔnna de la El Hussein ale fagara sini ɲɔgɔnna de la ka tila ka ala kira ka denbaya min fagara nin kɛnɛ kan kanubaw ni denbaya a bɛ se mɔgɔ 70 ni kɔ ma ka tila ka Seydina Huseini kunkolo dɔ tama na ka taa di Yazidu ma o la k'a kɛ fɛti ye k'a kɛ ɲɛnajɛ ye o nana sira wɛrɛw fɛ nka n y'a f'i ye cogo min na ka kɔn kira yɛrɛ nali ɲɛ nin kalo in ka bon adamadenw bolo mais tɔɔrɔ min y'an sɔrɔ Achoura kɔnɔ o de ye Huseini fagali ye ani alakira ka denbaya sallallahu alaihi wasallam o la yana an ka tɛmɛ ni walada ye an ka ambassadeur bi an fɛ yan an bɛna kuma di Iran ambassadeur ma a ka silamɛw fo ko a nani sen don an fɛ yan a diyara n ye ala k'a sara on dit à l'ambassadeur d'Iran soyez les bienvenus, vous êtes chez vous. On va te passer le micro pour donner bonjour à les gens. Il n'y a pas de problème. Alhamdulillah, ni wati na fami aywa Iran ambassade alebe keneka nana senjo Chérif Ousmane Madani Haïdara ka keneka da kunya fla Chérif kayo dama abena o lase ni alaka jey noye République islamique d'Iran au ambassade mimbe Mali fin. Alaikum jami'an wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vive le Mali, vive l'Iran. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. من تشکر میکنم از جناب آقای حضرت حجت الاسلام شیخ حیدرا و تمامی عزیزانی که اینجا این فرصت رو برای ما فراهم کردند. akabe akelongo kuma damna ala togona ikira togoye kabe Seydou fo ne Cheikh Seïd Ousmane Madani Haïdara wa be bela jelen fo Muhammad Ishambo ikono koro kasikene. این مناسبت برای
آشورای حسینی هست و پیام آشورا برای این ملت مسلمان مشخص هست که ملت مسلمان در مقابل ظلم و جور بیگانه استقامت میکنه. ko nin jama in bɔra ka na kɛnɛ kan k'o b'a yira k'a fɔ fɛn min ye asura message ye o faamuyalen don maliyɛnw fɛ yen ko parce que asura tɛ dɔwɛrɛ ye k'i jɔ tɔɲɔli ni binkali ka o kɛlɛ ka silamɛya sankɔrɔta. جوهره پیام آشورا این هست که حق بر باطل پیروز هست. ko asura a kɛra cogo min na bɛɛ b'a kalama wa a labana kunnawolo de ka silamɛya ka kunnawolo. این پیام قرآن کریم هست که کم من فئة قلیلة غلبت فئة کثیرة باذن الله. ko asura ye taara kuranɛ yɛrɛ de kɔnɔ kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atin kasira ko jamakulu fitinin joli joli o de ye jamakulu caman se sɔrɔ o kan. ما الان یک نمونه جدید از آشورا رو در فلسطین و لبنان میبینیم، نمونه دیگر رو در ایران میبینیم، نمونه های دیگر هم در کشورهای اسلامی که تحت استعمار و فشار و ظلم هستن میبینیم. ko an bɛ ɲɛ bɛ asura exemple caman na an ɲɛ b'a la liban an ɲɛ b'a la palestine an ɲɛ b'a la iran wa an ɲɛ b'a la silamɛ jamana caman kan parce que u bɛɛ bɛ ka kɛlɛ kɛ tɔɲɔli de kɛlɛli la. ما اعتقاد داریم که خون بر شمشیر پیروز هست و این علت مقاومت مردم مسلمان هست که دست در دست هم در مقابل ظلم و استعمار و زور ایستادگی میکنن. ko sika foyi t'a la ko jeli o bɛ se sɔrɔ pamuru kɔrɔ a bɛ kɛ dɔrɔn ni silamɛw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ sika foyi t'a la o bɛ se sɔrɔ. پیام مهم دیگه‌ای که باید به ملت اسلامی داده بشه و این پیام هم از قرآن برمیاد این هست که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. ko kuranɛ yɛrɛ kun y'a lakali k'a fɔ ko silamɛ wa'tasimu jami'an wala tafarraqu ko bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ. امت اسلام در اهداف عالیه‌ای که داره باید در دست هم به هم کمک کنن، چه این ملت مظلوم فلسطین باشه چه مقاومت ملت مالی در مقابل تروریسم و غرب غارتگر باشه. ko silamɛw kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka a kɛra Palestine dɛmɛli de ye o a kɛra Mali yɛrɛ mako bɛ dɛmɛ la parce que terrorisme kɛlɛ bɛ an yɛrɛ fɛ yan. ما در ایران یاد گرفته ایم که باید در مقابل بیگانگان مقاومت کنیم، اگرچه در جنگمون یک کشور در مقابل 27 کشور اون هم شامل امریکا و اسرائیل جنایتکار بخوایم مقاومت بکنیم. ko Iran ko espérance b'olu la o niveau la ko dɔ wɛrɛ tɛ u tɛgɛw dilen don ɲɔgɔn ma. Iran jɔra jamana 27 a bɛ ka olu kɛlɛ san joli joli a dɔ ye Amérique ye wa a dɔ ye Israël ye. من ضمن تقدیر از این بزرگواران جناب آقای حیدرا که این فرصت رو فراهم کردن، دولت دوست و برادر مالی که این فرصت رو به وجود آوردن و این ملت شریف و دوست داشتنی که مثل اعضای خانواده خودم اینها رو دوست دارم، یه همچی فرصت خوبی رو برای همه ما فراهم کردن که دور هم جمع بشیم و از شعائر اسلامی حمایت و حفاظت بکنیم. ko k'a bɛ an face fɔ ne ye Haïdara ye a bɛ cɛsiri minnu na a dogolen tɛ wa a bɛ maliyɛn silamɛ cɛ fara muso kan a bɛ bɛɛ lajɛlen fo wa a nisɔndiyalenba de don ka se kɛnɛ in kan a n'a balimaw ka nin sigi ɲɛnamaya. من از این فرصت استفاده میکنم پیام تشکر رهبر جمهوری اسلامی ایران، رئیس جمهور و ملت ایران از ملت، دولت و مردم مالی رو اعلام میکنم. a ko k'a b'a profiter ka u ka guide suprême kura o ka cikan ani u ka président o ka cikan ani iranien peuple bɛɛ ka cikan na se maliyɛnw ma ka fɔ u bɛ maliyɛnw kɔ a mana kɛ domaine o domaine na u bɛ maliyɛnw soutenir. ما همواره پشتیبان دولت و ملت مالی بوده ایم و الان هم که این اتحادیه ساحل تشکیل شده، ایران اعلام آمادگی کامل خودش برای حمایت از ملت و دولت مالی در مقابل تروریسم و غرب رو اعلام کرده و این اعلام رو مجدداً
بر نظر خودش تاکید کرد. ko iran ka soutien be mali ka kolon u ya annonce ka koro wa u ba la kura ka fube malo soutenir wa u AEC jamana u ba be soutenir. واقعا من یک بار دیگه اعلام بکنم که به قدری من خوشحالم در میان این مردم. من شاید 70 کشور دنیا رو سفر کردم و معمولا حوزه بین المللی کار کردم، ولی وقتی آمدم اینجا این ملت رو دیدم، واقعا ملت دوست داشتنی دارید. قدر خودتون رو بدونید. خیلی شما رو دوست داریم. ویولو مالی، ویولو ایران. خیلی ممنون، متشکر. Thank you very much. ako kai jamana menge ka be jamana bi wolon la bo ko me kanana malla ko vraiment ko malion ko depa be kama basi foye malion na bu fo abu wale nyumanda ala ka mali sangorota ala ka iran re sangorota. صلوات بر محمد و آل محمد. kanga sele ala ka ala kira ka na somo Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa جناب شیخ مجددا تشکر میکنم از شما، دولت مالی و این ملت خوب. خیلی عالی، متشکرم و ممنون. kami fo abi wale nyumando abe malen bela jilen fo ala ke imesi la ka kena uke. Thank you very much. Ambassadeur da kunya fla wala an karama Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara abina kumata ya bani an je kare labe. Anga ambassadeur ma ka fo ka wale nyumando nana faranka ni mbara ina amba fo ko ala ka sara herala ala ka mbesa ko di amma solli ala rasul aywa ankila dinai o de ka gele ni ya famu bi lafia u ya fo u ma fo o betwe islamia mancha mba fo idungodo islamia te foye da alala itle dorete ni ko seli onye yini doro ni to onye do ni ko bolo jingi bolo mne ne o benye fo yi dorete ala ni ya ikaseli nyedo abana sun donné do hiji donné do islamia mancha sra ala nya itle klenti dowere wal muso to atigibo wal nafulu to atigibo hasidiya dabla kana dabali juku ke kema wore fe ala bi kife itle ne ka kuma te de kira de yafo sallallahu alaihi wasallam aka hiji laba do de ya nyininga ko islamia nyen fo anyi fo angana nimisa kwala nga inyininga na ako chema ko qul amantu billahi summa istaqim ni ku idame ala la ku itle ko islam ya bana me ala ere ya jabi qur'ane kono allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu ala ko minu ngo an mai alai kuma daw ma de ku lala ku itle angara mo ko bebe itle nyoro inde bo Harun Rashid ale fana umawiya ka nyemɔgɔ ba dɔ kun do ko Harun Rashid a tile la se ba kɛra ye se kunba ye kojugu jama b'a bolo kuma tɛ Abasiya afwan Abasiyu n'aw ka ɲɛmɔgɔ dɔ kun do ne ko umawiya Abasiya de do ko Harun Rashid se bɛɛ kun b'a ye don dɔ la a y'a ka danayamɔgɔ dɔ wele a ko o ma ko dugu in lajɛ dɛ ni banabaatɔ hakɛ min b'a kɔnɔ c'est-à-dire ni bana n ngolo b'i dimi bana ko tɛ quoi hakili tiɲɛ banatigi ni fatɔ hakɛ min bɛ n ka nin dugu in kɔnɔ i jija an k'a fatɔ hakɛ bɛɛ a ka ciden bɔra sɔɔni a seginna ka na Khalifa ko a ma ko e y'o da dɔ kelen ye a ko ayi a ko mun bɛ yen a ko hali k'a fɔ n ka hakilitigiw jate k'o de dɔn ka di o jate dɔn ka di quoi ka tɛmɛ fatɔw jateli kan a bɛ fɛ ka mun fɔ a ye
ko fatɔ ka ca Allahu Akbar siga to la a bɛɛ ti fini bila ayi abani a ko hali k'a fɔ n ka hakilitigiw jate k'o dɔn ka di kojugu ka tɛmɛ banabaatɔw kan Allahu Akbar mɔgɔ caman man kɛnɛ koyi siga to la e ni maa caman sigilen don a bɛ baro la mɔgɔ caman man kɛnɛ koyi siga to la Allahu Akbar Allahu Akbar ala ka hakili ɲuman d'a ma amin kana so a ko kɛnɛbaatɔ jate dɔɔni ka nɔgɔ banabaatɔ ye siga to la a bɛ faamu afabule do ala ye aya fila fɔ kuranɛ kɔnɔ diɲɛlatigɛ bi ban ye Allahu Akbar diinɛ bi ban ye Allahu Akbar n bɛ fɛ a k'a bila o kɔnɔ toujours a ɲɛ bɛ maa o maa na i ɲɛ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la min bi seli min t'i seli min bi boli sɔn a bɛɛ ye ala ka jɔnw de Allahu Akbar siga to la a kelen ma n'a yɛrɛ ma ayi make wa a kelen tɛ dugukolo ka ala ɲinɛ ma ayi Allahu Akbar Haïdara mɛ ala y'u to yan k'a fɔ ka d'a kan ko ni ala ye adamaden da ko kafiriw b'u la ko silamɛw b'u la Allahu Akbar nin ye kuranɛ de ye dɛ hadisa tɛ nin ye dɛ ala ko ni ala ye adamadenw da kafiriw b'u la silamɛw b'u la siga ta la e bɛ se ka kafiriya bɔ yen ayi iti se ala ko a bɛ yen e ko k'i b'a bɔ yen ayi iti se ayi min ɲininen don i fɛ i ka tɔɲɔli bɔ yen wala Allahu Akbar tɔɲɔli bɔ yen n'i bɛ se o ɲininen don bɛɛ fɛ an ka tɔɲɔli bɔ yen Allahu Akbar o cɛ mɛ ka kafiriw bɔ yen i tɛ se ayi iti se dugukolotigi de ye kafiriw bila ye ka tila k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko n ye dali kɛ kafiriw bɛ yen silamɛw bɛ yen n'a fɔra silamɛw bɛ yen n'e ko silamɛw tɛ kɛ yen e bɛ ala sɔsɔ wa Allahu Akbar i bɛ ala sɔsɔ ayi soso a y'a janto nin na Allahu Akbar a kana a ka sinji tigɛ nin na a kana a ka balimaya fara nin na a kana ban maa na nin na fɔ ni min ko a b'i don i ka diinɛ kɔnɔ Allahu Akbar everybody ni min ko a b'i don i ka diinɛ kɔnɔ i b'i ka diinɛ sama ka bɔ a sen kɔnɔ beke ani n ti kafiri ye tɛ kelen ye ayi o tɛ kelen ye la Allahu Akbar la Allahu Akbar mɛ mali bɛ ala fo wallahi mali ka kan ka ala fo indépendance ni bi cɛ mali ka yɛrɛ ta ka bɔ tubabuw bolo kɛnɛ kan yɛrɛ ta o ni bi cɛ maa si ma mali mara silamɛya tɔgɔ tɛ maa min na siga to la Allahu Akbar a tɛ yen Allahu Akbar o tɛ moribo keyita ala ka hinɛw bɛɛ la silamɛ don a kun bɛ seli siga to la bɔn kɛnɛkan silamɛ kun don wa ala yɛrɛ ko a m'anw bila ka dusukun lajɛ a y'an bila ka kɛwale de lajɛ kɛnɛ kan silamɛ kun don Allahu Akbar siga to la musa tarawele an n'a bɛɛ kun bɛ seli ɲɔgɔn fɛ juma misiri ba la bagadaji a taara a yɔrɔ tɔgɔ ye di bagadaji tɛ wa juma misiri ba la anw ni président bɛɛ kun bɛ seli ɲɔgɔn kan ye musa tarawele juma o juma fo n'a tɛ jamana kɔnɔ Allahu Akbar siga to la ale kɔfɛ alifa nana u ko silamɛ don siga to la ouais mais parce que an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'a bɔra réunion na an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ayiwa u ko silamɛ don Allahu Akbar siga to la o tuma na o fana ye silamɛ ye o fana kɔfɛ cɛ nana amadu tumani nana ala ka hinɛ u bɛɛ la amin amin amadu tumani alimami talen kun don a fɛ kuluba ye Allahu Akbar alimami ye moti ka den ye Allahu Akbar k'o de b'a seli kuluba ye an ka suntigɛ dɔ la ne yɛrɛ selila o alimami in kɔfɛ ni amadu tumani Allahu Akbar everybody mana an b'a fɔ ko silamɛ kun don o do siga to la Haïdara o kɔfɛ ibk nana ibk
o de kun bɛ wajuli kɛ a kun bɛ wajuli kɛ hasbunallah o tuma na ala ye Mali sɔn i bɛ ka kɔfɛ transition mɔgɔw nana bandaw kun ye silamɛ ye a bɛ seli bandaw bɛ seli bandaw kɔfɛ Hashim nana jɔnkunda jɔnkunda ta kɛra yɛfɛ ta in na yani i bɛ ka cɛ jɔnkunda bɛ seli jɔnkunda bɛ seli ayiwa aya nana aya kɔni ale ye ka mɔgɔ kɔrɔ ye a bɛ to ka seli aya bɛ seli sewuka don jagoya ye o ka seli ye o ale ye sewuka ye jagoya a bɛ seli aya bɛ seli ayiwa o kɔfɛ jɔn nana Hashim ninnu nana Hashim o ko a bɛ seli mais a delila ka na juma misiriba in na a m'a dɔn ko dɔ ɲagamina ye n'a hakili b'o la o tuma na a bɛ seli silamɛ don silamɛ den fana don a fa ye silamɛ a yɛrɛ ye silamɛ n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn ala Mali k'a la ala fo faama si ma Mali mara min tɛ seli i ka diinɛ o b'i ni ala de cɛ mais ala ko an kana maa dusukun lajɛ an tɛ se k'o ye yɛrɛ ala ko an ka mɔgɔ lajɛ kɛnɛma ni mɔgɔ min ko a ye silamɛ ye ko an k'a fɔ o ye silamɛ ye fɔ n'an ye fɛn wɛrɛ y'a la min b'a bɔ a la mana Mali faama bɛɛ alhamdulilayi u ye silamɛya yɔrɔ dɔw bonya u ye silamɛya yɔrɔ dɔw bonya dɛ hali sini ɲɔgɔnna o somɛnen don Achoura u y'a somɛ u y'an bonya fana u ko couvre-feu bɛ yen a dun bɛ yen Kulukɔrɔ n'a a mara yɔrɔw la an ka quartier caman bɛ Bamakɔ yan o bɛɛ ye Kulukɔrɔ mara ye quartier dɔw an k'u ma a t'a lajɛ ni a bɛ se ka su in na couvre-feu wuli an ka Kulukɔrɔ Bamakɔ Kulukɔrɔ mɔgɔw ka se ka na kalanyɔrɔ la u ko an k'a f'u kana ko nka u tɛ se k'a fɔ kɛnɛ kan walima ko bɛ n'a taabolo don o ka ɲi kɛ mais u y'an bonya u ye silamɛya bonya a fɔ silamɛw tɛ mais u ye silamɛya bonya n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn Mali kɔnɔ yan ni maa min ko i bɛ kɛlɛ kɛ silamɛya tɔgɔ la yan o b'an gabakoya kosɛbɛ ne y'o de fɔ n ka kuma na walahi ala tulo b'a la ni faamaw donna an ni ala ka silamɛya sɛbɛ yɔrɔ o yɔrɔ cɛ mɔgɔ min bɛ sa fɔlɔ ne don bilahi n b'a lakale ala ɲɛna tan mais Mali faamaw ma don silamɛw ni foyi cɛ an bɛ u k'a fɔ kɛ k'a fɔ Mali fanga ye silamɛw bali nin na o ye mun ye ayi dɔ bɛ se k'a f'u ye ko sonbolo tɛ tigɛ yan ko jɛnɛyakɛla t'i faga n'i y'o fɔ ala nana ni baya ye kuranɛ kɔnɔ an ko ka baya kɛ ni baya kɛra i na sonbolo sɔrɔ ka tigɛ i na jɛnɛyakɛla sɔrɔ ka faga o to yen yanni so bolo ka tigɛ Mali la yan ne hakili la ne y'o kuma fɔ o ye k'o ban anw de ye bɛɛ wele n ko a ka kɛ mais yanni so bolo ka tigɛ a ye jamana kelen fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ dɛ ko so bolo bɛ tigɛ nin dugu in na a y'a dugu fɔ n ye dɛ ko jɛnɛyakɛla bi farala kɛlu nin dugu in na diɲɛ kɔnɔ a ye jamana kelen fɔ n ye n k'a mɛn
u ka jamana dɔ fɔ an ye a bɛ kɛ yɔrɔ min na o kumana Mali kelen de bɛna kɛ a dama ala dugu ye ala jamana ye wa mais jamana tɔw la a ti kɛ mun na Mali ne tiga ka faamaw tan tiga k'u tan dɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ kabini ala k'an da u ka 1 franc u ka bɔ k'a fɔ 1 franc dɔrɔn u ka bɔ k'a fɔ ne tɛ fitiri wale n t'i maa ka ɲuman dogo fɔ n ka sa n y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna yan mawuludu ne ka mawuludu la ansaru bɛ min dépenser président bi yan $1,200,000 a n'a kunkan fɛ président bi yan ko $200 millions et quelques n'anw jiginni ni n'anw ka dépense la mais san 2 ye nin 2 ans ye u bɛna $500,000 di ko mawuludu dɛmɛ 5 millions ko mawuludu dɛmɛ n tɛ maa ka ɲuman dogo ni million an ka mɔgɔw bɛ $1,200,000 ni kɔ de dépense mawuludu la 5 millions o yɛrɛ kɛra sisan dɛ n'o tɛ 2 millions de tun don wallahi u nana 1 million di a ka kɔrɔ k'o ye mawuludu dɛmɛ ye n m'a fɔ ko faamaw y'o di mais a bɛ tɛmɛ siraw de fɛ ka s'anw ma faama bolo t'a d'anw ma a bɛ tɛmɛ ka na de a tɛmɛtɔ ka na dɔ bɛ bunna a tigi kɔ sow bɛ dɔ suɲɛ tagisi sara bɛ bɔ a la crédit sɔngɔ bɛ bɔ a la billahi u de la ka ye $1,000,000 di yan kɔfɛ u ye $2,000,000 di yan n ye 3 sɔrɔ 5 dira ma o siɲɛ 2 ye nin hakilila siɲɛ 2 ye n'o tɛ ne hakilila siɲɛ 1 yɛrɛ don mais n bɛ 2 fara a kan oui mais anw ta di yɔrɔw dɔnnen don minnu bɛna n'a ye mɔgɔ 2 tɛ a bɛɛ ye mɔgɔ 1 de mais a bɛ tɛmɛ sira caman fɛ ka s'anw ma dɛ anw tɛ nkalon tigɛ anw tɛ faama dɛmɛ nkalon kan ayi ninnu n t'u ka dɔrɔmɛ dun o yɛrɛ tɛ dɛ hali ni dugu jɛ o jɛ u bɛ miliyari di ne ma ne tɛ n ka ala bila ka dafɛnsi minɛ ni min ma ɲi n b'a fɔ nin ma ɲi mais an ka tiɲɛ fɔ aw bɛ mun dɔn Mali diinɛ na ko fanga y'o bali a y'a fɔ dɛ n k'a mɛn ko faamaw donna silamɛw ni nin cɛ o ye mun ye hali ni jamajɛrɛ in n'a tora faamaw ma a ti kɛ mais u ko an k'a kɛ ka tila ka jɛ n'a ye Kulukɔrɔ Bamakɔ yan fan a Bamakɔ yan fan k'o ka couvre-feu bi ko mais u tɛna a déclarer nka an k'a fɔ an ka mɔgɔw ye u kana kalanyɔrɔ la alors aw fɛ fanga ka mun kɛ mun ne n'u man di min na ne y'o fɔ k'o ban wa ne b'o fɔ yanni diɲɛ wuli cɛ a ye mɔgɔw lamɛn anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ala y'an bila ye bi fantanw kungo bɛ fɔ anw de ye hali sisan an ka ci ser'u ma minnu bɛ wari minɛ mobiliw la sira kan u tɔgɔ ye di piyazi o
o ye piyaji mɔgɔ tan ni kɔ labɛn k'u bɛna olu bila k'u ka minɛnw cɛ u bɛ taa min u sera anw de ma sanubɔyɔrɔ mɔgɔ bi joli u y'olu ka papiye dilan k'u bɛna olu labila o bɛ se jɔnni ma u ka so ninnu tɔgɔ ye di dɛ u bɛ sow di dili min kɛ mɔgɔw ma logement sociaux mɔgɔ 200 ni kɔ o bɛna gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ o bɛ taa min o bɛ se anw de ma ni jigi banna jamana kɔnɔ a bɛ ci anw ye min f'u ye mɔgɔw ɲɛ guwanen mana na se an ma a ye sira di an ka kuma dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ni dilancogo bi sɔrɔ min na o ka dilan fantanw kana kasi ni kunbɛcogo bi sɔrɔ min na an k'o dilan fantanw ɲɛji kana bɔ mɛ ne yɛrɛ Haïdara kɔni mago sera a ma a ye biro datugu an kuma in ye nin de ni nin kɛra k'a kunbɛn mɛ an bɛ tiɲɛ fɔ fanga ye Mali ye maliyɛnw ta de ye faamaw ta tɛ dɛ awi marifa bɛ n bolo ani ne ta ye yɔrɔ ye kelen tɛ dɛ an jɛ don an bɛɛ de b'a lajɛ a bi dilan cogo di an bɛɛ bi kisi a kɔnɔ cogo di an bɛɛ bi hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo di an b'o fɔ ɲɔgɔn ye an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i sɔnna an b'a fɔ i ma sɔn anw b'a fɔ Mali y'an ta de ye Ala y'anw kɛ maliyɛn de ye on est fier aussi k'a fɔ an ye maliyɛn ye mais anw ti foyi ɲini jamana in bɛ basigi cogo min a bɛ suma cogo min u k'a dɔn anw fana bi yan an fana b'an faso de fɛ anw ka kalan kɔnɔ fɛn min bɛ Ala dimi fɛn bɛɛ ye o de ye ka mɔgɔ tɔɲɔ fantan ni ɲɛji lakaliyɔrɔ t'a bolo o ti ku fanga si la fanga si awi an kan ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ tɔɲɔlen ni ɲɛji dɛmɛbaa si t'a la o tɔɲɔli fanga si tɛ se k'a supporter kojugu don a bɛ gɛlɛya se jamana ma hali a bɛ sanji jɔ faama ɲɛji fantan ɲɛji n'a ma dɛmɛbaa sɔrɔ a ka kan an bɛna bɔ yan an bɛ sa o anw si bɛ yɔrɔ min na bi n'anw ye nkalon tigɛ Ala yɛrɛ tɛna o to anw na hali ka waati kɔnɔ n'anw siranna Ala t'o to anw na awi anw tɛmɛna o yɔrɔ kan o jamana bi jɔ cogo min na anw b'an ta fɔ n'a minɛna o don n'a ma minɛ a banna mɛ Haïdara y'a seko kɛ wa ma ala rasuli illa al balagh fantanw k'a dɔn mɔgɔ kamana gannen minnu bɛ se anw ma a ka ci ti ben dɛ an b'a bɛɛ se a seyɔrɔ la n'u sɔnna min ma an bolo a b'o ye n'u ma sɔn min ma an yɛrɛ se t'o la mɛ Ala b'a dɔn an y'an ka devoir kɛ an ka fanga k'an ka dɔn diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ dɔ k'an ka y'u la
population bolo u ka kan ka an lamɛn u ka kan ka ko dɔw to an ta la fana gɛlɛya si ma kɛ jamana in kɔnɔ yan n'aw ma wuli k'an jɔ n'ala ma bɔda di a ma kɛ dogolaw o la an bɛ dugawu kɛ mali ye ka dugawu kɛ faamaw ye ala ka hakili ɲuman d'u ma u bɛ baara min na ni faso boli don bolo la ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma an ka balo hɛrɛ la an faso kɔnɔ ala k'u dɛmɛ an ka jamana ani an sigiɲɔgɔn jamanaw ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka mali kisi ala k'an kisi a kɔnɔ ala ka san caman yira an na ala ka hɛrɛ caya ala kira bonya kama u bɛna fɛngɛ fɔ a tɔgɔ ye di nafila fɔ su in na a b'a jija k'o kɛ san hɛrɛ sɔrɔli kama inshallah ala ka san hɛrɛ d'a ma an karamɔgɔ n ka sɛgɛn aya fila ta ayiwa su in na nafila arakan kelen o kelen suratu ikhlas ni o ye kulu wallahu ye fatiha kɔfɛ bɛ kulu wallahu kalan siɲɛ 11 fatiha kɔfɛ siɲɛ kulu wallahu siɲɛ 11 n'i ye salamu bila i bɛ istighfaru kɛ n'o ye astaghfirullah astaghfirullah siɲɛ 100 o kɔfɛ i bɛ salatu kɛ salatu min ka nɔgɔ i ma siɲɛ 100 n'o bɔra hasbunallah wa ni'mal wakil siɲɛ 111 o de ye su in na nafila ye k'o ɲɛfɔ silamɛw ye an b'a ɲini ala fɛ minnu mana fɔ a kɔnɔ ala k'o kɛ hɛrɛ ye ala k'an ka batow minɛ ala k'an sago d'a ma sɔli rasuli karim ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد اقضي هوائجنا وفرج همومنا واجعل سنة لنا رحمة إنك على كل شيء قدير صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ni ye kɛnɛ kuncɛlen i n'a fɔ an b'a kalama cogo min na fɛn min ye an fana karamɔgɔ Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara Achoura kɛnɛ kan ala sɔnna ma ni ye a baara kuncɛlen an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye ala ka bɔdaw di ala ka suturaw kɛ ala ka fɛnw bɛɛ nɔgɔya ci b'a bonya kosɔn salala muhamadu wa ali wa a ye jamanadenw kɔnɔ a wulila tuma bɛɛ k'i jɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka ladilikan ɲuman di u ma a wulila k'i jɔ jamanadenw kunko la a ye jamana in kanu a ye jamanadenw kanu an bɛ dugawu kɛ a ye ŋaniya ɲuman min ta jamana ye a bɛ ka ŋaniya ɲuman min ta jamanadenw ye waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ alaw taala deli ŋaniya ninnu ala ka tɛmɛ cɛkɔrɔba ɲuman Seïd Chérif Ousmane Madani Haïdara a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen ka dugawu ɲini u fɛ san caman an ka jɛ ka nin Achoura in ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ an ka jamana ala ka bɔda kɛ a ye ala ka an bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna la k'an baarakɛɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fo équipe technique min tun bɛ hippodrome durati kɛnɛ kan su in na an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn minnu yɛrɛ fana tun bɛ moribabugu la yan nɔ ka bɛɛ lajɛlen fɔlɔ aw fana minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛfɛ diɲɛ fan 14 ka an lajɛ an ka plateforme bɛɛ lajɛlen sanfɛ Chérifla TV officiel Facebook YouTube ka taa se réseau tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn sankura hɛrɛ ala k'a di an ni aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn sigida wɛrɛ la wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu